ala ka ngunaja amin ala ka sawu mana amin muro ala ka jamana en basi amin ala ka jamana denw ala ka ando dakale fe ka bo dakale fe amin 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 mi nyeta ala ka sabati ya rabbi o de ko nan na sa bi jumaye jati avant flekil ke ba na lambe ba bela jele fo ka fo ko ni anzigile kuna funi kene kan ni ala sona matna ke bashi kan na bi dese inshallah o ma yere ki fo ki wali mando aminga kene groupe ne bay ndi sani anga groupe ne bay wallahi yusukoni agara diga ali bayila bon on s'en fout aye le 29 ko mariage beke ana balom so labe kata mberi la ukele sigina u flat sigina boy bado abe foto mi to kana ne ame baroda de la te miro lanteru da makala zanga to bu ko de mako rigolo ko c'est rigolo awo angora gambe no karjige kamara awo o mala jala amma karjige bo jigi koro dube di boli yewa kine nguja karjige ko akabu adadro ko abe dofe ko do abina sasa aboro jigi koro kale me klogere la karjige do nyaawre dafe karjige di do abada karjige kamara babu ona garde ma bela jele seba kamara boro ko angme maraji kenaka dimanche alhamdulillah famille kamara bela jele jati mi en Demba awo nyugutu damba awo moro amba fuka wala mando sanga ani wati moro aw balmani sinju ambela jele mi kenekam wa ngona tay ngara tengwe umaru sisene acha olu fana ka mara mando ya ire demso ye tiena fana kere ka do nyagai ngoni ka bela jele fana bora kari temene wa kari na ta tuguni on bala de demso ko nyaon ta dabla ko demso bekata jawe hajare abo ala ka ko te ati maji abela kan to ci ga baga ci utak taninga sekata on banta be ko nyofolo bekata awo auti wartigi nyini ko na chugo do auti mobility auta dameni dine ango anti bana ko awo ango atonda mana belebele ba dameni dine ani yere do ni yere woloya waka ande undu udamana busani nenjama nanye abana okumana ni ala sona mi Maimuna Traoré mai Modu Traoré alni setu olu fana ka moido ambe ka moido Maimuna Traoré ni ala karijira na ambo fana tasiri kretete ndesani ni ala sona ndesani aya jasade ala ko jira ngene on tabi maraji dro ka maraji bo maraji bateme abana ala misali banfe ambiu Sedna à côté. Sedna. C'est des dégourani faki sont là. Vous êtes dans les retraites anticipées ta flop parce qu'elle est jimodeke. Ah ouais. Allez vous quoi ba to numbulo. Vous êtes na okale nyama joledo. Quoi ba to tandana ubulo. Ah ouais. Vous êtes grenale jimoke. Vezango ka date to ale fanana de. Kotokola ko fanana de to daleke. To daleke. Vezavara ya afefe. Vous êtes na okale nyama jolendo. Kale ni antando nseka kekele. Afuna muso ya nzonde. Ouais, sonde. Princess Kate. Princess Kate. Ala kupe bolanye. Era bigini ni palmer ka. Ogmana yusu ala kupe bolanye. Ambi bela jile foka be barikada. Yire be fo. Ye dongo do wulika jo. Yusu ka do ani fuka nga bayini fana ga fo de. Ka fo fana kan jo. Ala kozo sa. Ni ame be gringa jo nga kike. Jigi do be. Wallahi. Mana uri anjigi bo bolokolo kanumbawu. Yakuba jabate ani sewu jaraka fola. Kanga na senga ni foli la kanga fo wati be. Ndesani. Wa akari maraga chenda ufana yede. Bolokolo kanubanu. Kada fana yede. El Haji. Okumana yusu ambe be barikada kasofla masatanu. Koni ekene sigile kuna foni kene do. Ganyeshi uma ikado kubwa kuna siri kono be fasire sebon ko nita ko sugande ala bido jira awni ulula ambe bi faranyonka ka jabaru musa barikada ni ga wale nyumando ka rasulu wale nyumando ka barikada kishi ni nema bama ala ko jide aka yusu ka masawfo barikada ni wale nyumando temene ngo ambe doke ala ko bolo kan shuje ankoro ka bana koro banka jide ke lafiola wede kanu torotu munu be chieso bada
dalaka no nanga bamba to bela jilenye kanu ba jama ka fuku barkada faso ko ni faso ko ka jamana sigile nani bela jilena jengo makuma so nuka igado jemgala me baw ambi bela jile fuka be barkada ko be ki bismillah saha tumasira muro masira minye bamba fatikaya sanafo ayre wolo fam kele muro aka fuka wali mano ningenenga après elle c'est elle sans elle y a pas elle Otmana suya ko len nega sujuru nu sedna Omar Keita ale be réalisation na dengurani nga legde moro no bora Vincent Togo ale fana ka fuka wali man don ale fana te dengurani nga legde mais nga technicien forle no de forle mbare zedi moro babugo zedi amba fuka wali man no ka jamadu kumbo kefa kuyate awa Keita moro amen nu bele jelefo marketing la marindaw madu tamura mi direction Zakari Fomba kata se El Haji Markachen daw keji no bora bapa balo ka fana fuka wali mando El Haji do minye El Haji dra aide amaka ifo ala kanichi ala kanichi El Haji Draman alu ko da kai ni afo sana ba abikanya na ka kira ka ba aide est-ce que ama El Haji Draman alu ko ne ataro ujigami bo do fana taji Tombouctou ou mbuye fe nyoro absira ka ta ingere mata maganda ko nte yo mi voix do absira na tara tubi mine ko fana hiji do yo sabu ne ma do ga tubi na ko tara tubi mine olu fe fana hiji do no te magawa pati saka amate al nasira e mala na bal ka ba atu so kata al ka bala de bala al sitane boro madala na sunga abda munyini ani iblis ave nyonye srala alaga amin ya rabbi alaga so ya adu dokuno boni gono okake okuma yusu ya fochugo mina minye ikado dramani kone alet nage fando invede okazie burama kone naka jamafu plaisir anigi ambulufu ka alunda ufo okade ngo fora do meke faka bakwera ako alube su beke ya clip beke ko ga ko na tabe ko kuna foni sorola barka alai ke mama ine sangare bari Yusu kuna kuna anga do akono ile nyuma saba soro bela jile chugoro bena ene pana amba leta nanye den pada tasa ambe doni femiye ode ka foko wulika jo okumbolo daledo ka besini sibiri doma février kalo inkle nani okumana minye ka do okumana ko yasa kata jamana akubau kolu mada ninga klina kolu fana fale otumna ke jekulu jumenfe uko ka do faranyonga jekulu mimbe fere ton tokola ko cadre de parti regroupement politique olu de kumana ni mbara imbolo da ka benisini we la nyini ke gouvernement fe nga gouvernement maçon abana gouvernement maçon ana korodo vae janvier kalo klemuga ani woro temene fe miye faranyonga kuluye no ye ka do politiquement oluga faranyonga kuluye oluye bataki kenin ka chi gouvernement ma bataki minchira ka do gouvernorala no ye ka do manyama sigiro ye koma kokona ya no akumbe munde kofo we la nyini ke ko ka yamure adu makuku ka kuna fondi jere sigi kuna fondi jere mi no ye meeting ye utunyo boloda ka benisibiri natae no ye sini sibiri re kalo inkle nani yusu ka kumeke yoro mina uko bujiba o kado kurubona no yoro mboi obeliske no ye bujiba e o romboi na kutunganga nyo andala je no o mi ka fo yusu minyi kado akun konni ya ye jamana amason manyema o mason ka kunye lakanango o ko nyesranya e o lakana balia beta bulu mina faranyonga la ku tuna je no yo ka ken wati nuna kada ko nula halani wati reta buluka babe kado abe nimisa bala ka uje ikado ningoina ka sabuke arese makote abe glo lakana ko na sira de la minye nyama yasoe oye ikado nunu jabi nga jabi mboraka be kunungo alamsado kalo inclefla yusu ikado gouverneur mimbe boko afaba kuna no ye marabulo nyema bae adola ale ikado kafo ajira kafo ko atina sega ben o kumana ku ye jatemine oke ko nunga laje ikatinya o minyi ikado faranyonga kulu amawisa oluko ni ajira kafo ku ye ni ngoime o kumana ku ya famu fe minyi ikado kadri ko kumana ku be ikado gouverneur ngani ngani asirle ko olu ya famu ko ikado ngauma ikado haka ko imu kungulo mine ko araba tebene
i b'a ye k'a fɔ u kun ye i k'a dɔn labɛn dɔw kɛ ka sɔrɔ ka nin fɛn ninnu k'olu bɛɛ lajɛlen boloda ko nka ko gouvernement ale ka ban nin ko in ma k'a y'a kun fɔ ko lakanako o lahala ko don ko olu ye fɛn min ye ko a fɔra ko Mali y'a ka i k'a dɔn yɛrɛya sɔrɔ ko k'a ka kanabila sɔrɔ ko ni jamana min y'a ka yɛrɛya ni kanabila sɔrɔ k'an bɛ ka sebaaya fana sɔrɔ jatigɛ wale kɛ b'a tigilamɔgɔw kan ko mun de b'a to ko i k'a dɔn maaw ka jɛrɛ bɛ bali ko lakanako o lahala y'o ye o kumana k'olu ka jɛrɛ k'olu ye b'a la k'a kun bɛna kɛ Bamakɔ yan a tɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ o kumana ko ni lakanako taara ko k'o kɛ dalaminɛkala ye ayiwa ko kumana ko min fɔra k'o tɛ wa k'a fɔra an y'a ka yɛrɛya sɔrɔ wa lakanako ko ɲɛ bɛ ka sɔrɔ o la u y'o ɲininkali tomi sigi fɛn min ye maa ɲɛmaa ninnu ye u y'u yɛrɛ ɲininka ko k'a fɔ ko olu tɛna kɛlɛ kɛ olu tɛna ko gɛlɛya gouvernement bolo n'u ko k'a ti bɛn o kumana olu fana y'a bila o minɛn kɔnɔ ko nka ko gouvernement ka banni k'u kana lakanako kuma o fɔ a la a sabu kɛ mun ye o kumana ko min ye k'a dɔn jigiya kura ye ale n'i k'a dɔn plateforme maatɔ ninnu i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ olu fana ni ɲɔgɔn cɛ ko o sɔrɔla sugandili fɛ minnu bɛna taa n ka i k'a dɔn sariya sunba a ko a kuncɛli baaraw boloda ko olu o maa min sugandira n'o ye secrétaire général adjoint ye ko Dɛmu tɔgɔ la k'o kɛra sababu ye i k'a dɔn ka nin ko in k'a bisi basa ko o sugandili comité in na a ka diya k'olu ka taa sariya sunba ka bamayɛlɛmaw ni i k'a dɔn a lakilenni labanw kɛ o baara bolodalenw ko fɛn min ye i k'a dɔn jigiya kura ye ko a kɛra sababu ye i k'a dɔn ni fɛɛrɛ tɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ko a y'a ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri sabu a ma kɛ ko bɛnta ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ninnu dɔw ma ayiwa ko fɛɛrɛ tɔn y'a ka ko bɛɛ lajɛlen gulo fɔlɔ fɔ ko in ka jɛya ale yɛrɛ ma Yusu ko ka hakilila kunun kɛ ko min ye i k'a dɔn ni maa ninnu ye n'o ye fara ɲɔgɔn kan kulu ye fɛɛrɛ tɔnw tɔgɔ la k'u tun y'a jira k'a fɔ k'olu ka nin kunnafoni jɛrɛsigi min bɛna kɛ n'o ye meeting ye k'u bɛna jamana yɛrɛ lahalaw de fɔ a kɔnɔ ayiwa ko ka tila ka dɛmɛdɔɲɔgɔnya ta k'an ka wolomasiri tabaw sɛgɛrɛ k'o fɛɛrɛ n'o dabaliw tigɛ ani kalata i k'a dɔn a waati bolodacogo k'olu tun bɛna kuma o ko ninnu de kan ko fo ka taa se i k'a dɔn gɛlɛya min bɛ maaw kan n'o ye sɔngɔ gɛlɛyaw ni latigɛ yɛrɛ gɛlɛyaw ye k'olu tun bɛna taa nin damandan de mada min bɛ tali kɛ jamana a yɛrɛ lahala ka nin waati in na ko nka n'a fɔra k'o ti kɛ ko olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in ye sa k'u bɛ laɲini min fana kɛ ka fara nin kan k'o de ye i k'a dɔn bɛɛ sen ka don sariya sunba in a koɲɛw labɛnni na o kumana ko k'a sɔrɔ danfara ma kɛ a ka kɛ bɛɛ ka bɛnkan kɔnɔna la k'o ye olu ka laɲini ye Musa Sayɔn Kamara nin y'a ka nɔbila sɛbɛn anw y'a bɔ ne fana kɔnɔ ka bidon bɔlen don Yusu muru n'o tɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira ko an kɛra an yɛrɛ ma sɔn ka mankan ko la ko basigi tɛ yen ayiwa olu ko basigi tɛ souveraineté o ma kɛ yan o don yɛrɛ ma chômé pe yan a ma fɔ ko basigi ko lakana ma sabati kosɛbɛ ko an bɛ ka k'an tɛ ɲɛnajɛ foyi k'a la k'an bɛ ka yɛrɛya k'an tɛ ɲɛnajɛ foyi k'a la kuma kɔni kolo tɛ nɛna k'a ti yɛlɛma kolo tɛ nɛna k'a ti yɛlɛma ala k'an kunna diya an ye min faamu malidenya la ni fiɲɛ taa fan ma bɛn e ka taa fan ma kuma bɛ caya nka ni fiɲɛ ni e bɛ kuntilenna kelen na danbɛkulen don foyi ti fɔ foyi ti kɛ wa foyi ti juguman ye nka n'a sen bɔra ka bolo bɔ a bɛɛ ye balawu ye a bɛɛ de ye balawu hali ni ka ala ka ɲi o tɛ o man ɲi jamana ka don kɛrɛnkɛrɛnnen olu ma sɔn ka fɛti ko la ayi ko lakana ko an ma lakana ma Mamudu ko ka mɔgɔw natɔ u y'o olu cancan ko lakana tɛ yen n'a fɔra ko nin fana ka taa kɛ n'a fɔra ko lakana tɛ yen o man ka balama ala kɔni nka k'a dɔn k'a kɛ Moro fana bɛ wolo fɛn wɛrɛ la tuma dɔ la a dɔ ka fisa dɔ ye sabu ko ka ca ɲuman man ca Moro an bɛ sɛbɛn ta indicateur de nouveau ale kuma na min ye premier ministre Burkina bɛ ale kɔni k'a dɔn min ye fédération Mali Burkina ye a ko nin ko in kɔni y'ale jimi ko ye dɛ a barika la ye janvier kalo tile 31 ani février kalo tile fɔlɔ min ye premier ministre Burkina bɛ Apolline Jacen Kelen de Tabeda Moro ale wuli ka jɔ kɛ ka na anw ka jamana kɔnɔ i ka jɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye badenya sira taama teriya sira taama Moro ani an ka jamana filaw bɛɛ lajɛlen hakilina min b'o la Moro bawo anw fɛn fɛn bɛ bi Moro gɛlɛya t'an bɛ k'anw sɛgɛrɛ fɛn min ye banbanci ka gɛlɛya ye premier ministre k'a dɔn walasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ k'o la cogo min na i k'a dɔn min ye Mali ni Burkina Faso i k'a dɔn walasa ni gɛlɛya bɛ ta ka bɔ an kan f'an ka k'a dɔn fédération de sigi an ni ɲɔgɔn cɛ Moro
awkado no e kele asirai awo o de ko nan nasa mi awkado ni premier ministre ni ako awani min flani min awkado nyere la muro ni ko imbe se ka wala chugo mina atinya chugo shila fanga bengeleka o de ko nan aya jira ka fo ni jatimene ke mali awkado ko ribea ni baga mbea mi sanum fana bea inna fo burgina ko ribe sanumbe ani awkado min baga ko fana be burkina o min ni wulika joy na sara ka andaga de nyama muro awkado nyere la ikado akobi se ka ta nyam fe gal nyam fe na wulika joke o sebe muro ambe se ka min fo wode ko nana awkado min ye nyere la ikado awa min ye belajele am se ka nyanagele tugo mi belajele se ka so nywandama min ye awkado apolon jasen keleni de tabela muro ako awa min ye malni burgina olu ko be chefra chefanga labbi muro awkado femindo min ye awkado wulika jo chama ane ako chama ko se ka ke transition ngono de ko nga ko awani ala koni anyi anga tu ikado ni federation ko akabisi basake ko politician ngana wati mina fanga kallatu molumra ko no ko ngera muro kwati ke chugoshila ode ko nannasa minye nyera la ibai ka fo awamalini burgina terrorisi ko tigadi nyama wala sa amse kani bamantu kala chugo mina muro awakado ninkalo laban nuna je ni jamana flow olu ko ni awakado usuru ara nyogona wa minyi nyere la uka awa minye wolo masiri tabaya uni risu che minye awakado kara sababu ye Fransika ka koso na ka kasa uche. Ça c'est très bien ça. Abana Fransi reka taka bo farafina banguka peu note lafiya tanyi ibilisa bonzondu. Jamdare ni ale ga fasiri anya bo indicateur kono. Ibilisa bonzo ukata ire reka bo farafina drone dede. Burkina drone de la jine drone dede. Farafina bangu ire ni munu majena yolubise ku mara note. Wire kataka bo note lafiya te farafina ide. Wallahi. Ni kono. Ndesani. Ijuku kele kungo fo bae ne ma fi ngo kono dan fi makla abana yusu kuna fone amete menaye gado ambeta domaine onyema ya sola ko tanun tara ku segere ni ku wale nyuman don ministre mimbe na le nyeshinindo urbanisme habitat ani domaine d'aménagement du territoire et de la population ni mono bole do de yusu ministre soyi amanyema ba no e ministre professeur Brema Kamena ale ikado tanuni taka nyeshi aka ikado babulo fara o manyema ma no ye direction nationale de domaine ayu tanuku barikada ukata bulula akoko kumana ko femi kuna foni akara batake ninga chi janvier kalo o klebi saba anikele ba flani mugani saba saina aiwa minye ikado nyema ya soyi ukoko lu wasale do ikado ni domaine gabara ka sabuke kuye wasaba soro uye sana ele fona ke akaja batake ngonna la yamma abseka femi ngala ministre ya jira ka fokale reste wara wa faso ni sojara nuye direction nationale de domaine aywa kuye ikado la nyine ku temano ni sanche femi la nyine mingu bolo daledo ka beni ba flani mugani fla sanye ikado ku ile na la nyine ni sanche musaka ani soroko nasrafe femi direction nationale de domaine ko la nyine okunkeru fe o ko minye ikado la nyine ile na ni sanche ko na nyefo miliyar kemeni bi woro ni fla ani million keme sabani bi nani wolonvla ku yo de ikado kamari ikado ko kasoro tanre mume la nyine ni ikado nyebla bara mi ngungera nko boloda otunye ikado miliyar keme ani biduru ni kele ani million biduru obonyongwe gawile na oni sanje obajira ka afo ku ye ikado jiri mingeru ka bara tabulula keme jole na keme na kungamve wolonvla bonyongo akaja ministry ayetanu taka nyeshi ni nyema ya so Emmanuel direction nationale de domaine nyema bare ke ado ka bo sebe korotanu ale na barage nyo mununga chesiri ni wulika jobu yana ni ngoina mi ya Ablaye Dikoye tanu ablebele nyeshina alema ka sabuke ko matikta nyema ko nyema refona tita ko mako o tanu sina alema chome ashina abarage nyo mbela jelema ani chago den rebulu fara femve be no be chesiri de barga bunya ka wulika joke ya jabi min soro lefle ni ya za obsega soro chugo mina amake chesiri ni wulika joko
o tumana ko u yo wuli ka jɔ min kɛ ale bɛ tila k'u wele hali bi i k'a dɔn dɔ kɛra ko ye ngali bi u k'u cɛsiri ko dunun galata ka dɔ fara dɔ kan o y'a bugun sira dɔ ye o tumana ko min ye u bɛ sira min kan ale ma siga sira in na nka u ka sira in k'a dɔn u k'a kunkɔrɔta hali bi ka barika don ala kosɛbɛ ka fanga don u ka taabolo la hali bi ɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ laɲini min n'o fana kɛlen don ka bila 2023 in ye musaka ko ni sɔrɔ nasira fɛ ko f'u ka tɛmɛ o fana na i n'a fɔ ɲinan salon ta in kɛra cogo min na o k'an bɛ yɔrɔ min ko bi k'u bɛ taa sira min kan nin ye u bɛ jɔsen min kan nin ye o kumana k'u ka to nin kan wa jɛngoma ɲɔgɔnya kɔnɔna la u ni maaw bɛ cakɛda fɛn fɛn bɛ yen n'o y'u kɔkɔrɔma don nin ko in na ani u ni minnu ye baara kɛ ɲɔgɔnmaw ye u ka to o sira in kan hali bi dɔ ka fara o ka fɛn kana b'o la kanu ani barikada kɛra ka ɲɛsin direction nationale des domaines a maaɲɛmaaba n'o ye i k'a dɔn Abdoulaye Diko a n'a cakɛɲɔgɔnw an'u ka baarada bolo faraw min ye direction nationale ka kunnafoni jari sira o ka nɔbila ye nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ka bɔ bi laseli in kɔnɔ Moro i ka madame ni ala sɔnna ma ale a bɛna ka morceau kura bɔ aja sumanu kana nin fɔ n ye dɛ mais il faut que a ka bloquer k'a la bloquer ka di ne yɛrɛ ale ka bloquer dɔrɔn de ka di ne ye bloquer ah mais je sais pas tout le monde a se ba nin bɛ bloquer ale bɛ bi bloquer il faut que min bɛ bloquer on sait jamais voilà on sait jamais ça c'est l'affaire de blocage a ka o blocage dɔrɔn de ka di ne n'o tɛ blocage tɔ si man di a ko seri ba de minɛ k'i bloquer ko f'i fa aja ka ye dɛ aja sumalo kumana ko denkura ni an b'a bisimila n'o ye fɔli kura ye baara Moro min ye an bi sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta awa k'a dɔn min ye an ka taa douane na dɛ n'an taara douane na Moro awa k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la douane direction régionale la douane a n'a maaɲɛmaa bɛ Ibrahima Kɔnde bolo bi Moro ni ala sɔnna ma min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin baara ye ani nin wulikajɔ in kɛra min ye adamaden awa k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye adamaden an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ko ta an minnu bɛ baara kɛ yɔrɔ kelen na Moro awa k'a dɔn min ye diɲɛlatigɛ Moro a kundagala man diya nka bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ bɛn ni kelenya ani tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Moro k'o de bɛ se ka awa k'a dɔn diɲɛ taa ɲɛ o de bɛ sigida taa ɲɛ wa a bɛ maaya diya a b'a daamu yɛrɛ da kosɛbɛ a b'o daamu da min ye Ibrahima Kɔnde n'ale directeur régional la douane Moro awa k'a dɔn kunungo douane yɛrɛ awa k'a dɔn min ye u ka yɔrɔ min bɛ Falajɛ directeur régional la douane Ibrahima Kɔnde min ye maa dɔw tun bɛ awa a bɛ taa maa 7 la maa 7 yalima maa 8 Moro awa k'a dɔn olu tun kan ka taa retraite la Moro awa k'a dɔn min ye olu ka taali retraite la n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen de kelen ye an bɛɛ de ye cakɛyɔrɔ kelen ye wa an bɛɛ lajɛlen de ye kunfilenna kelen ta jamana ka taa ɲɛ jamana wagande a ka sɔnsɔn Moro olu minnu bɛ taa retraite la Moro awa k'a dɔn directeur régional Ibrahima Kɔnde a y'u bisimila Moro a y'u bisimila kumakan min bɔra da a ko sigi a ko an bɛ ala barika da min ye aw ye baara daminɛ fo ka na se awa k'a dɔn a bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la min ye gɛlɛya wɛrɛ ma aw sɔrɔ o ye kunna wolo ye o ye kunna diya ye o ye ala tanu ye wallahi e ka baara kɛ k'a kun cɛ anw ka jamana in kɔnɔ ni min malo i ma jɛ tiɲɛ o man ca dɛ o man ca n'a kɛra fana a ka fɔ dɛ a ka fɔ dɛ Moro aw k'a dɔn maa minnu bɛ yen a ko aw minnu bɛna taa Moro a k'a dɔn k'a fɔ awa min ye aw tɛ taa k'a fɔ ko aw ma se baara la aw tɛ taa k'a fɔ ko aw m'aw jɔyɔrɔ fa a bɛ taa de k'a fɔ tuma dɔ sera san 30 awa k'a dɔn i bɛ baara la san 30 ni kɔ i bɛ baara la Moro aw k'a dɔn awa ni kɔrɔ nana Moro waati dɔ kuma selew ye ale ka na mandi ka na mandi kɔrɔ ka na mandi ka na bɛ pɔ wa ka wala i ka si jama na sɔrɔ f'i ka kɔrɔ ni ma kɔrɔ fana i tɛ ka caman lakari dɛ Moro a ko awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la bi ye awa k'a dɔn don ye don min n'anw yɛrɛ fana b'a jira aw la k'a fɔ an n'aw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a bɛ baara in na wo a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o Moro awa k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye min ye directeur régional la douane Ibrahima Kɔnde
muro ayo kuma fɔ min ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ k'a fɔ syndicat olu ka maa ɲɛma min ye aw ka dɔ o ka maa cilen a kɛnɛ kan n'o ye aw ka dɔ douane mɔgɔw olu ka syndicat ye muro aw ka dɔ Umaru Sinali Traoré olu b'a wele ko Roger muro ale ko a ko awa min ye hali bi u bɛ foli ani tanni u b'o ɲɛsin aw ka dɔ maa retraitelen ninnu ma u bɛ Ala barika da muro nka min ye syndicat ye a wulikajɔ min kɛ u ka association k'o de kɛra sababu ye ani aw ka dɔ ni hakilina n'a bɔra douaniers la wa min ye aw ka dɔ Ibrahim Konde n'ale directeur régional ye n'ale ye wulikajɔ caman k'a la o association o de ye aw ka dɔ labɛn kɛ min ye aw ka dɔ mutualité kɔnɔna na muro aw ye labɛn kɛ labɛn min n'u y'a kɛ ne bɛna taa retard la muro u bɛ aw ka dɔ ne bɛna taa retraite la sa kɛ u bɛ mandi muro ne bɛna taa retraite la u bɛ aw ka dɔ nafolo dɔ ta ka d'i ma cɛ o ka ɲi sa i ka t'i sɛgɛn nafiɲɛ bɔnen nka o n'i ka retraite wari fana tɛ kelen ye ayi o kɔni ye sɛgɛn nafiɲɛ fɔ bɔ mananguni de ye fɔlɔ a natanda i ka pension ta daminɛ a banna cɛ a ka di han muro min ye u ye aw ka dɔ nafolo d'u ma o nafolo aw ka dɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la ni Umar Sinali Traoré ale kɔni ye kuma caman fɔ hakilisigi ani bonya ni karama muro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔ Isufu Keita n'o ye aw ka dɔ retraité minnu kan ka taa retraite la olu ka aw ka dɔ kuma lasela ye u kɔni ye foli ani tanni o lase aw ka dɔ douane maa ɲɛma ka taa se aw ka dɔ douane a maa ɲɛma bɛɛ lajɛlen ma directeur régional Ibrahima Konde fo ka taa se douanier bɛɛ lajɛlen ma u ye waleya min kɛ nin ye olu kɔni bɛna taa retraite la k'a fɔ olu b'u bolo jigin n'u ye hakilina min sɔrɔ n'o kɛra hakilina ɲuman ye aw ka dɔn n'o don denmisɛnninw na n'i taara retraite la k'e de ye maa ɲuman ye i ye baara in kɛ ka ɲa e laban de bɛ kɛ personne ressource a banna mago mana se ma tuma boli bɛ kɛ ka se ma muro olu yɛrɛ ka nisɔndiya yira i k'a dɔn hali bi ka foli ani tanni k'o lase douaniers ma min ye aw ka dɔn chef de brigade Saliya Kone ale tun bɛ kɛnɛ kan ani Tumani Jara n'ale chef section recherche ye Tumani TD Tumani Jara ale bɛ aw ka dɔn section chef section recherche an'a ka adjoint Ibrahima Jara n'u b'a wele ko Brin muro fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara aw ka dɔn Cheikh Traoré kan Ousmane Cheikh Traoré ani Habib Sissoko Bemi adjoint chef adjoint o y'ale Tumani Korama Borsa do ka taa yen dɛ Borsalino ka d'a ye dɛ o ka d'a ye sen dɛ a y'o don wa a y'o don ka taa e ko doyen i tɛ taa ni doyen finiw de ye Borsalino tɛna se ka don o la Borsalino muro an b'a fɔ awa douaniers ye an'u ka directeur régional ko baara ɲana k'u fo k'u waleɲuman dɔn minnu taara retraite la muro ɲɛna waati do hali bi Ala ka si d'u ma koyi amina yarabi mago tɛ ban u la dɛ a banna mago tɛ ban u la abada n kɔrɔmuso b'a la mɛnna ngali bi a jɔda ka bon Jɛnɛba Kone kɔni n balimamuso fana bɛ Sungura Fane ale tun bɛ kɛnɛ kan ani Awa Sako Awa Jɛman Sako Awa ni Sako wa ayi dɛ n'ale fɔ Awa Sako ale ye douanier ye ale b'an ka jɛmukan in filɛ de i b'a fɔ kabako Allah ka Sako bi ba ndeysaan wa kane Ala k'an kunna diya Ala ka sababu ɲuman na ya rabbi muro an bɛ taa sugu la wa o bɛ bɛn kɛ an ma foyi dilan nin si la ayiwa an bɛ tila ka taa an tɛ se ka foyi bɔ nin si la foyi Seydou filɛ k'a bɛɛ fɔ an ye o Seydou Kone k'a Kone awɔ an kɔrɔkɛ don awɔ kɛ Ranfere Kɔrɔba kɔrɔ grife ninnu olu ni an ka dugutigi ninnu de ye génération ye dugutigi jumɛn Burama Kone Beken voilà Salimugu dugutigi ale fana ye Burama Kone Beken n'i y'a ye dɔrɔn n'i ma faraji i b'a fɔ ko Alpha Parando bon an ka grand frère ba fana bɛ yen ko Plan Keita o cɛ ko moro ko Plan n'a ye ni ko Plan Keita ye fɛn fɛn f'i ɲɛna Maliko la a minɛ Umar Keita a bɛɛ kɛra a caman kɛra yan Alpha ninnu fana bɛ sujuru bi olu ye awɔ Alpha Umar kɔnɔ de galanderi la ani EVE la Alpha bɛ sujuru bi Umar wele bima dugu jɛ koyi wa Ala tilala ka si kalifa la a k'a bɛɛ ye a banna nin ye kunkɔrɔ wa i ɲɛ bɛ diɲɛ jamana Canada Luxembourg nu a Chine nu ni a Japon nu a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ ka tila ka n'i sigi ko ma kɛ
mais aw ka connaissance make zone diamantifère de la awo nana alors ezaro ga ko de diamantifère fana do de ngo de la ngu ena ka nyando amake zone diamantifère de la akara diamant barayoro la nene kom saramati ko plan manata saramati jamare bicha no fe ko le diamantaire malien est venu Allahu akbar ende sani don de wele dona bana yusu kado ante tando jurula ikado kuna foni antiki kunyoye amedo akono ka bela jile fo ka mbora sugula aywe kado sugula ma ambu barikada antara zole dairo mununa ka polike ofana ye leku mba leta nye lekuta kado ka fo adasira jiri mabi ko réseaux sociaux mi be wele ko TikTok ko nisoja ani family o soro yorodo ko ngaka klala ka ke fenjugu bafana ye mi nyesha anga funangen la kauma minye Mariam Kulubali baramne kala ne do le kula ale ni fasiri bi TikTok ni ya fo ale amlaga ni mi fo sa suru ya TikTok yusu ko TikTok yere ka aglana ka beni ka do bafla anitani woro sai 2016 ka do bafla anitani woro sa réseau TikTok ka blala mauka buluka obai ka fo oroningile na ajamako boyana ko sebe wa kunama bi korota jinye dongo do katafe ka sabuke abarake bulu anaka no ya mindo na manifuna ibai ka fo ko kanu mega yele chugo me abi yeleti ka do TikTok ko ka do ko kene mindo ni soja kenedo family kenedo ladoniali kenedo ani kala ko fana kenedo nga funa ngeni laka o ka bi ni nga ke balaw ye olu bolo bi sabu akembe muru daflay ni mi chugo do abi tige yusu ibaye ko di kolosili ko no o make ka nyeshi ni ntabulu nunu ma ibaye ka fo kwa tara ka ambe bolo danga bande adu mata yoro shifolo ko ni ka do ka fo ba munu mbena shugo ko fere mauma ka maukuma ile makuma ufo abesoro TikTok ka o kuma na ka do be ulu ire kuma chugo bi dangari anga dambe nanga ho tabulu nyumauna o ko ika do ko chien o fana do dole do akono ko do bi do ibaye ka fo ko minyi ka do tabulu jugu damanda ulu ka tabulu bike oye o ko o bere balawu yangale do anga funangene naka okuna ko ni TikTok ta ga laje ka bangeni biche digital mindo ka isanga soro ko sebe wasa ndama do dro ka kuna yelena ka ke kungorota fenye nye dongo do ibaye ka fo ko mauko ni be wasane atabulu ye ko chama mbi ulu ta kololo ko niye ulu ba ni soja na nafa ye nga kololo mi mbala ku to koloshi wa uto ye o kamse ga fe jumen fo ko TikTok ma munu mbaka ko chama mbiti ka nafa de nofe ikat no mi mbaka ibto de nofe do ta ni soja ye do ta nyana je do ta kuna funi do ta ika do jakwe do reta fona ye fen were chama unye munu mbela bi soro ye ko ngabi wa ka foko ma do fona bi na TikTok ka ulu ka ko bela jile ka ladilika ani ka do tabulu nyuma ko do dumusenu ngoro ka tabulu nyuma fo uye ku bolu de wele TikTok ka ko coach le coach awo olu be ko ndegere karamo o kuna yusu ibai ka fo ko do bina olu ko nentaye ukaye uyanga ka bunya ukasanga soro ubese ko damayira bela jile ke wasa ukala yini ka sabati olu do fona bi na TikTok sanfe o ko kama ayo ko olu do be bodi do finunye be bodi la halawye be bodi ke walawye yusu ko o kololo ede amalo ya ka bolle bu bala ko nga ku to don ko nga ni alayi ke shitigi dona na taula ni ibalala ka jado ye ka be ke kuma suluba yibulo ko fe munu ndundo réseaux sociaux nunu fe mbela jilebi maradi abana ashiti tunu 100 ka ashiti tunu iye mana wado erebe ulangolo boko bla ni siritiga akame ni mbede mawo wado fana tay baneni ka karsa banena ka karsa fanena ka karsa burujaka do tay jajugu glay ko blaka awo okmana yusu okmana ko minye ka do ku bi nyina oro munungo kwa kololo bisiga ki yere kasini masini ni ala yike shitigi e dona na dawla na jabala la ka bu abike ku masuli pa gele ma yoro e minye ko ma munumbe no ikado ka fo no lubi ye ni fe na ka chaya o de ambala ka wiye mbogotigi ani ka do ka fo musufurule ka bela jirebe tikitokula ay ko de ba tigi do fona bala de ko fona ka fo ka famu do be nyala abe nyachila ka fona na kwa nga chiere fo ka bi ni ga ka do shekli siri ambulo bi ko je sigi chaman bi no e furu nyoma chaman ye akembe ka gelea do luka sigila sabu mashi magote shila be mawo be tikitoku de la ka furu ke datigenda la e ka sigi ke ka do tigenzo nyakono yusu ba e ka fo ko don chaman bi gelea be do ka do furu nyoma chaman nyonche wireta kundo ka sura sabu e ni vema sina nunu nye o ko minye ka do je chaman bi ayo lu chien ka furu bolo dale unchien ka furu yere sirile do yobo yaba funangenu mbola no ye
ɲɔgɔnmaw ye ani furu ɲɔgɔnmaw ko TikTok in nani bica ye dangari maa caman ka taabolo la nka u tɛ k'a jateminɛ k'o de don min ye bakɔrɔ yɛrɛ dɔw ye n'o ye bakɔrɔw ye k'olu fana dɔw bɛ i k'a dɔ taa sanfɛ koyi k'u fana bɛ naviguer bakɔrɔ TikTok tigi i b'a ye k'a fɔ ko kumana ko fɛn min ye o ko ninnu ye k'o dɔw bɛ TikTok yɛrɛ ala n'u wasa donnen don a la hali u ka na lamagali u bɛ ɲinɛ a kɔ. N b'a la dɔw musokɔrɔbaninw olu bɛ bɔ a la ani ko mama internationalu mama nationalu ani dɔgɔtɔrɔw dɔw bɛ taa bamuso ta k'olu bɔ a la dɔw ta ye tobiliw ye dɔw ta ye tobili dɔw ta ye dumuni ɲɛfɔcogo ye dɔw ta ye nafɛnw cogo ye dɔw ta ye nafɛn cogo ye dɔw ta ye diinɛ sira ye dɔw ta ye olu fura feere yɛrɛfɔ ye dɔw ta ye n bɛ so wele yɛrɛ la so y'o ne yɛrɛ ko nin bɛɛ de bɛ TikTok la ko bakɔrɔ TikTok ko caman bɛ naviguer a kan Yusu i b'a ye k'a fɔ ko dɔw bɛ ɲinɛ u ka na yɛrɛ lamagali kɔ caman ka na bɛ sisi bi TikTok sen b'a la Yusu ko kumana ko min ye bɛɛ ɲɛbosonnen ye don i ka jabaranin na n'o y'i ka telefɔni ye o kumana ko bɛɛ de bɛ k'o filɛ i k'a dɔn ɲina bɛ kɛ sɛbɛkow kɔ ɲina bɛ kɛ nakun ni sigikun yɛrɛ fana kɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ k'a kɛra sababu ye ka sennasumaya don furu caman na ko sabu e burannakaw ka taa bɔ e ka jajugu ka TikTok kan e dun kan ka taa sigi olu de kan u denkɛ kun k'u bɛ denkɛ kɔrɔ a ka bɔ nin ko in na dɛ k'a kɛra sababu ye ka maa caman mago sa ne man k'o ye kunban de kan ne denkɛ de kan k'o ye ni ne yɛrɛ y'o ye ne denkɛ bɛ ta mun na o lebu ka bɔ n'a fɔra e fana musokɔrɔbanin ye e den ni i denmuso bɛ e sen na e ka taa kuma dɔ fɔ yalima ka taa fini sugu dɔ kɛ ka fɛn dɔ kɛ yalima ka lankolon bɔ dɔ kɛ olu ka b'o kan denw bɛ maloya dɛ a b'u saamɛ don n'a dugujɛ u kun tɛ se ka kɔrɔta u bɔ ɲɔgɔn k'o cɛla dɛ o kumana Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn denbaya ninnu kɔnɔna la ko funankɛni musomanin caman bɛ yen olu kɔni ta ye ka ja ta ni k'a bila o ja minnu bɛ ta k'a bila toile kan u k'a dɔn k'a fɔ k'a kɔlɔlɔntan tɛ o kumana ko dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu ta ye ka taa u yɛrɛ madan k'u yɛrɛ wɛntɛrɛ fɛn min ye k'a dɔn bɛɛ n'i taa kun don TikTok kan dɔw bɛ taa jɛmunkanw lamɛnni kama dɔw bɛ taa jaw lajɛli kama dɔw bɛ taa nisɔndiya ko ni i k'a dɔn k'a fɔ yɛlɛko minnu b'a kan dɔw bɛ taa olu kama o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko diɲɛ don o don dɔw yɛrɛ bɛ taa dɔgɔkun kibaruya ɲini dɔw bɛ taa diɲɛ don o don don kibaru ɲini ko Yusu ko maa o maa bɛ TikTok in kan bɛɛ lajɛlen n'i taa kun don bɛɛ bɛ taa i ka nafa nɔfɛ nka taa kun tɛ kelen ye nafaw olu fana kɔ kɔlɔlɔ ko caman t'o bisigi u tɛ bɔnɛ ninnu ye nka u ɲɛ b'a diya n'a nisɔndiya dɔrɔn de la o kumana ko an bɛ yɔrɔ min ko bi ko an ka funankɛni jɛkulu minnu bɛ yen bi a dɔ la ko balaw de bɛ k'u bɛlɛnbɛlɛn réseaux sociaux balaw k'a bɛ k'u bɛlɛnbɛlɛn wa k'a fɔ k'u jɔn kisira wa ko kisiba t'u la dɛ ni faamuyali ma d'u ma Mariam Kulubali ale ye baraminɛkalanden ye leku a ka bidon boli don baro leku de y'ale bila min ye nin ye musonin dɔ ye ale kɔni waati bɛna jamana bɛ degun kɔnɔ min ye k'a dɔn le soir de Bamako ale kumanen dɔ a kan min ye ale kɔni ye kuma dɔ fɔ kuma min k'a dɔn n'o kuma taara ka taa k'a dɔn waati min na an ka minisiri min bɛ n'o y'an ka k'a dɔn jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw minisiri Ablaye Diop ma ka hakɛ to o ni ka lajɛba min n'o kɛra min ye tiɲɛ yɛrɛ la muso dɔ bɛ yen ko Aminata Diko ale bɔra ka kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ k'a dɔn an yɛrɛ ka jamana ma ani a yɛrɛ wolo jamana a n'a ka jamana Aminata Diko ne tɛ nin dɔn min ye intervention kɛ ONU fɛn na ne bɛ ka ɲɛdabilennin dɔ ye tile fila in na k'o taara manamanakan fɔ an ma o den jɛmanin don wa o den jɛmanin don ni ɲɔgɔnna ni bɛ se ka mun fɔ Mali kungo la ale nana don jumɛn wa an t'a lajɛ ba ni hakili ni ɲɔgɔnna ni bɛ se ka taa mun fɔ Mali kungo la o de ko don wa ni jɔ k'a fɔ ko an ye mun kɛ Dikow la de u ko Diko tɔgɔ dɔ fana taara an buruja Faransi n t'a tɔgɔ dɔn tuguni min taara Makɔrɔnka fɛn na fo u taara Makɔrɔnka kunbɛn na ta o fana tun ye Diko ye Adamu Diko in dɛ ni ye Aminata ye ya kelenw tɛ o kelenw tɛ an ka taa Moro min ye Aminata Diko ye Moro ale ye wulikajɔ kɛ k'a jira k'a fɔ min ye anw ka wolomasiri tabaw ye min ye k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn k'olu kɔni taara ka taa ale ka sokɔnɔna na ni ka cun ye k'a dɔn ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka k'a dɔn ka ɲininkali kɛ min ye k'a dɔn ni ko muso in a taara min maa ma nin fɔ Mulaye Umaru Ayidara
kɛra a n'ale yɛrɛ a ka dɔ parti politique dɔ ɲɛmaa ye ale furumuso de ye a ka dɔ ni muso ɲɛ dɛ Aminata i tɛ Mulaye PDS Mulaye wa o de don Mulaye jɛman in wade mɔgɔ ka si furumuso la dɔrɔn Mulaye yɛrɛ tun ye n ka maa sɛbɛ ba ye an ka maa sɛbɛ don koyi ala an ka maa sɛbɛ don Bani Hasimu an ɲɔgɔn dɔn a mɛnna dɛ an ɲɔgɔn dɔn a mɛnna ale muso de don ale de ye PDS a ka kumajugu bɔ den da dɛ PDS maa ɲɛmaa don a ka da gosi dɔn duwagun tɛmɛnen Moro a ka dɔn ale ye kuma ta ni ka kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ anw ka jamana ma min ye k'anw ka jamana k'a kɛ a ka dɔn falikɛyɔrɔ ye k'a kɛ a ka dɔn bingali jamana ye ko an bɛ ka bin maaw kan ka kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ o kuma ninnu a ka dɔn a y'o kuma minnu fɔ a m'o fɔ yɔrɔ wɛrɛ dɛ k'a dɔn diɲɛ seleke naani jamanaw olu ka tɔnba min bɛ yen n'o ye Nations Unies min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn awa min ye a y'o fɔ k'a yɛrɛ kɛ société civile ye jɔn y'a ci ɲininkali gɛlɛ a taara jɔn ka yamaruya kɔnɔ ɲininkali gɛlɛ wade n'o sugu ni sɛbɛ ko tɛ nin ye u ti nin to ye wa mais Job ko agenda caché de don n'o tɛ olu t'a dɔn ONG t'a bolo projet t'a bolo o de la min ɲininkali la société civile maa tɛ ko a bɔra min jɔn y'a ci a bɛ taa cogo di jamana yɛrɛ t'a kalama yamaruya dira a ma jɔn fɛ jɔn fɛ ninnu kɔni ye isu an ka taa Moro min ye a ka dɔn a ye nin kuma fɔ waati min na Moro a ka dɔn ka kuma sugu bɛɛ lajɛlen ta ka anw ka armée sɛgɛrɛ a yɛrɛ ka armée don dɛ min ye k'anw ka wolomasiri tabaw sɛgɛrɛ Moro a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la waati min na a ye nin kuma bɛɛ lajɛlen fɔ ni k'anw ka jamana k'a buruja k'anw ka jamana a ka dɔn k'a kɛ suba jamana ye Moro a ka dɔn jɛkulu bɛ yen min ye a ka dɔn collectif pour la défense des militaires CDM olu kɔni ye a ka dɔn jalaki sɛbɛn ni ko ta a ka dɔn awa min ye k'o don kiiri tigilamaw fɛ yen k'a jira k'a fɔ nin muso min filɛ nin k'a kan ka wele bɔgɔ jeninnen kan min ye u y'a kɛ communiqué tribunal la Moro nin ti dɔwɛrɛ min ye a ka dɔn Amina Diko i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko ale a ka dɔn min ye a furu kɛ k'o de ye a ka dɔn parti politique dɔ n'o ye Mulaye Umar Aidara ye k'o y'o maa ɲɛmaa ye Moro min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Mulaye ko a ka dɔn ko kuma sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɔ a ma ale bɛ wele k'a menacer min ye a ka dɔn kuma sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ta k'a da ale ka kabini waati min na n'ale ka a ka dɔn furumuso n'a ye nin kuma fɔ Nations Unies na a kɔlɔlɔ tɛna da i yɛrɛ kelen ma a bɛ da i yɛrɛ ma i furukɛ b'o la denw ni ala ye n'a y'a sɔrɔ denw b'a bolo fana tɛ se i muso la tuma dɔ la musow fana t'a to cɛ ta la dɛ o fana t'a to cɛ ta la tiɲɛ la a dɔw bɛ sango ta minnu ni dalen don tubabu ka wari kan ONG minnu bɛ yan maa natalen ɲɛ tɛ foyi la a ka sɔrɔ kɔ muso ye fila ye Bamakɔ ka muso bi yan Ngana kɔ ka muso fana bi yan o fana ye tiɲɛ ale bɛ sɔrɔ Ngana kɔ ka muso don nka filɛ k'a cɛ don degun na cɛ dɔrɔn wa ni den b'a bolo dun alhamdulilayi n ko maa b'i miiri kɔ la kuma dɔ la ka fɛn dɔw to ka fɛn dɔw to yen jɔnmaya tɛ kodɔn ni faamuyali ani yɛrɛkun ɲini o kama i b'i jɛ fɛn dɛ caman kɔ n'o tɛ ko dɔw bɛ yen dɔrɔn tɛ dɛ a bɛ to senna fɔ i yɛlɛma bolo caman walahi ala k'an kisi a ma na kɔni hali mɔdenw b'a fɔ ko minnu bamuso ye jamana in yanfa ka taa woni na tɛmɛni fatiri o tɛ Mulaye ayiwa a filɛ Mulaye m'a fɔ Mulaye m'a fɔ mɔru sin kun ale ma a banna ayiwa ala ka faamuyali ko duman n'a ma ka lasegin k'an ye ka hakili ɲuman di jamanaden bɛɛ lajɛlen ma awɔ Yusu indépendant n b'ale ta nin indépendant ta Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI ko son fila olu minɛna n'u k'u tɛgɛ k'u ku ye wa kelen i k'a dɔn ko maramafɛn yɔrɔ bolo ye dɔgɔyalen dɔ ka maramafɛn ye Yusu i b'a ye k'a fɔ kunnafoni indépendant o kɔnɔna la bi an b'a ye k'a fɔ ko min ye wolomasiri lakana tigilamaw ye n'o ye polosiw ye olu dagayɔrɔ bɛnnen don Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI ma ntɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 30 olu ye cɛ fila cɔmi siganamaw kun don o cɛ fila cɔminen u ye dɔbidɔbili kɛ ka taa sɔrɔ pistolet mitraillette o bɛ a dɔ la kelen bolo n'o ye PM ye o kumana n'a chargeur n'o ye kisɛden marayɔrɔw ye ani i k'a dɔn k'a fɔ cartouches yɛrɛ fana n'o ye kisɛdenw yɛrɛ ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko ninnu kɔni ko a dɔ la ko douanier dɔ de ta don koyi ko nin maa kofɔlen ninnu minɛnen
olosu ga kuna foni sira e min jira ikado ka fo ko ya soro korofina no yesi jamaro ni sumaye ni do anyake nguntara damakashi sebe do akab ikado marama fe tununi kola ale taro do si jemna korofina e no ukmana ke ikado ka fo ku ga wuli ka joke ka pistole mitraiti tununa ka tununa areka sodala aka boli fe kono no ya ka mobili utaro dajago ya wani ngani marama fe anaka tutu na kise de marafurugo bela jireta yusu ninga tanaye atara damakashi ke ikado ka foka jala kisebe bidoka atati kidongwe okmana ko minye ulika joyi olosu uluko nyoke ikado bela jile ladoni ya koka atara ke ikado ka fo bako jikoroni komisaria no be ikado bako jikoroni asila yusu ibaye ka fo uluka ulika jo okera sababu ye utarani makofole nu ka uchomi okmana uchomi minge ko nyini uluko ni sebe korokera hakaja kaya soro ningamaleni abika samba nyini marfa ina ukumi mako marché noir kwa abika samba nyini marfala ya chomi minge ka nyini ngale busamse gwa ala onno goni fe akoko kumana ka le tekui ka le marfo insura terke do de bulo ko to ko petit bandi ko de marfo indale ma ka client nyini Allah ya siga lu bulo da ka ta petit bandi fana nyini ningo fana chomi ibai ka fo minyi ka do commissaire principal Mustafa Musembay commissaire principal Musembay na ka chedeu aku ulila kata ka do ka ulika jokera tare femyeni mafla nuye uyu bela jile tege kukuye ningata nuye komisaria la akaja bako jikoroni asi konnala yusu ko usere wati mina akaja ku yenyi ngali gwala ako chenis naga jogwala fa ma ba are bugoroje yanko abana ako jongola ale ko ne morfa nshuye koi ale ya shuye doka bolife jole kono faka blonda la kurofina ibai ka fo ko morfa ngoni bora ko chiedo koi sigida ba folo la komini ena gado kurofina ka ale morfa nshuye nintigila ka mobli kono faka dalai o kumana o jongo ala o doromba ale nomine kumbo kumana mi yeke ka do la kana tigila mawe olu ye ka do sebe daka kata di komini duruna o tribunali la ya sa uka kiri ka kiti kata na bla foi abana anye ni mbone pana kono fasiri je kuluga no bla sebe do bido mboli yusu moro ni obla eko awaminya antna be kuna fani daya ka bela jele fo ka bela jele wala mando ana damne actrosi alujala mon PDG ka fo ka wala mando ka ba shigine keita fo aida ka ba shigine jangine keita moro no bora awkado minyi ambe foli anetani amola se ambawma no tanti awajara amba fo ka wali mano douanera la retraite nyamoy Touré ambale fo cité UNICEF la awakado nyamagoro ka folla se madame Bareta asu madame Cissé Fatmata Ali falaje ka folla se madame Dumbia Kadijatu Kamara amba fo ka wali mando sanga anwati Misra moro no boray foli ambala se awakado Pagalama ani awakado nouveau soleil PDG solo fo fana yusu ni luka folike ambe folike kanyeshi e kado angam soroba mando e musu dambaye fala je gouverneur ka kare la grande sœur Masiria ta sayanti nyina ko nanya le ka folike bugu kulubal naka dembaya moruba bugu sigila nga foli buye ka foli ka ke kado burama gindo ani sewu gindo ulunu ka dembaya wi kan la je bana mef masala ni sangaina yusu ka folike Marie Antoinette Jaraye ale fona sigoro benendo manne kurama ankanu ba bado je munga intitemaka nanya le ka folike menye kado nyakante ko ka foli ki ko ka fie ki fofona ki Traoré marhaba nyakante manakura ani karo grand frère no sori kebe sori sibe nangwa makebe ado kwa fargunjole ndambe do kala ka farga fiebo na nyani sorifo a clip amba klejigi sori kai ka do manyemala no Anatole Sangare anga foli baye afana ban lame kusebe yusu je munga kadai halle na nyale ka folike minye ikado brema ikado eberte nyira de do nga foli baye yata se ma dikoma juma ojuma uluni ikado soro numbe do ke anyi ambe soro refo ikado segusigila ni sanga na yusu moro yakuba Sangare baflabe moro multi service la alebe anfu kosabe no boray moro kado ma dobe no kado moment diko amba fuka wala yumando sanga anwati diko kalaba kuluba aiga daga jugo sramna diko eni Antoine aleni janjo masa kaka ayakanu anako toga boroke soni soko ba daga juru dimantra wala de ngoni akaw
konenta ni ma gwanza ma pai moro mi awkado Bozo Diallo amba le fo sinsi awkado immobilier la ale flane sevare ka foli antani ko la se colonel major Moussa Boye Kulubali ba colonel major Karim Kamara nunum bela jele ngora kaw yekati Mala Diallo amba fo ka wala mano sanga anwati ale handicapé ka coordinateur ka foli la se Nasra Madi Keita amba le fo mi alebe donna moro ambe foli la se Fatikaya ni ala sona guichet unique kelempe sana foka inigi kelempe ka bamba ni ala sona yuso angam zogoroba abe bajala sabana la no ye ba mukane anga fo ka demo ya bela jele fo ka foli ko ke gagner shi ka do ka fo madame la présidente ko matum bete nyina ye kamba fo Fatufai nanya le ka foli ke foli amba nyeshi ka do sori kemeso ali kemeso sori kemeso le paysan opérateur agriculteur ibo vona terre vona fora agriculteur agriculteur opération opérateur économique communicationnel et industriel sori anga fu ka foli ka kenyere de ale fana ye opérateur économique industriel et agroéconomique vraiment jawara dedo nga foli baye kenenga ka bamori salingu ka ku bela jile fo ka bamako ere na lamunu be fo yusu abana moro ambe bita dayan ka bela jile fo ka bela jele wala nyumando moro yogwa jabate ko ki fo kalana zu katase brahma kondama ko ustaz komba bela jele fo ustaz kaka do ubani ni ala sona ma ko bijwa baina ka jabate do kanyi ka jabate aka ambe inshallah